CEDEAO jɛkulu cɛden politiki siraw fɛ ani lakana siraw fɛ Abdel-FATAU Musah y'a lase u ka bi ɲɔgɔn ye kɛnɛ kɔnɔ ko we've already agreed and fine-tuned what will be required for the intervention. An labɛnnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la kosɛbɛ ni maramafɛnw ye walasa ka wulikajɔ kɛ nin ko in na. Hakɛ fɛn fɛn b'an bolo sariyaw kan ani wulikajɔ kan ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la cogo o cogo fɛ ani maramafɛn fɛn fɛn kan ka baara kɛ nin wagati in kɔnɔna na b'an bolo ka bɔ jamana fɛn fɛn bi jɛkulu in kɔnɔna na jɛkulu mɔgɔw fɛ. Present here today have all committed elements. Mun kɔni bɛ timinayandiyaba de di kosɛbɛ farafina tilebiyanfa jɛkulu tɔnba CEDEAO jɛkulu mɔgɔw ma kɛnɛ kɔnɔna na bi. Yan nɔ mɔgɔ fɛn kan ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin wulikajɔ in ma u bɛɛ y'a yira k'a fɔ k'u labɛnnen don ni maramafɛn minnu kan ka ta ka waleya ninnu kɛ. All the options are on the table, and as we speak, we are still readying. U y'u yɛrɛ ka jamana finitigiw bololafɛnw ni maramafɛnw de bila sen kan walasa ka waleya in sigi sen kan ka waleya in kɛ. O kama n b'a fɔ aw ɲɛna an labɛnnen don kosɛbɛ ka baaraw daminɛ wagati min na yamaruya mana di wa a don fana jateminɛ la. It must be fruitful and its objective must be the restoration of constitutional order in the shortest possible time possible.